Bamanyare chen muso demsen ani mabakoroba amunubika lame au klube radio Jolibala minye keme ani dura na kuma fen fufalaki ambe Bamako yanno ase 2000 konna la bintili communication ale jabalaba oye an yɛrɛ ka cakɛda baye min bolo fara radio Joliba ye wala sa min ye kunnafoni sɛbɛnw ye limanaw an sigira a kɛnɛ kan an lamɛnnen do sewukaw fana fɛ radio Joliba be no kɛmɛ murumuru kelen o tɛ o de do donc an be bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu be kan lamɛn ni waati na bara tabulo bi somare na lada do an fɛ yan no Amadou Diallo ne bi kɛ kuma so kɔnɔ min ye Boubacar Traoré Grand B ale be ale bolo be nɛgɛ karafe la ka fara Amadou Tolo kan Tomado fana be kuma so kɔnɔ Toma ini sɔgɔma Amadou an b'a fɔ i ni sɔgɔma radio lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma an b'a hɛrɛ sira alhamdulillah ko ni ko fantan ma ko hɛrɛ sira ku ye kɛlɛ tigɛ a la dɛ an b'a fɔ hali ni ma kɛlɛ tigɛ i ye dɔ kɛ ni ko fantan ma i ni sɔgɔma o ye tiɲɛ ka hɛrɛ sira malien si tɛ bi ni ko a ma ko i ni sɔgɔma dawo ma a fɔ karisa i ni sɔgɔma nka hɛrɛ sira ni ye ɲɛ ka ban masini hɛrɛ sira masini hɛrɛ tɛ sisan ali dɔ b'a la k'olu bɛ karibira ɲini na ko karibira ɲini a ko in ma nɔgɔn ko ala ka nɔgɔya alhamdulillah jamana ye a bi waati min na sisan tiɲɛ yɛrɛ la a jɔlen do kosɛbɛ Mali jɔlen do sisan yɛrɛ de kosɛbɛ ala de bɛ se k'an bɔ a bolo kan dɛ kosɛbɛ jamana in fana maaw hakili la a bɛ kɛ cogo o cogo a tɛ kɛ ten Mali bɛ ko caman bi kɛ nka an bi bɔ k'an jɔ tuguni nka ne hakili la Tolo Mali ko yɛrɛ n'i y'a selen nin degré ma maliyɛn yɛrɛ de nɔ don kosɛbɛ kɛ an nɔ don parce que n'i m'i ka hakɛ ɲini k'o dɔn n'i m'a ɲini jamana yɛrɛ kan ka mara cogo min na n'i m'o dɔn fo k'a kɛ yɛrɛ ye n ka mɔgɔ t'a la i yɛrɛ ko parce que bi bɛɛ kungo de kɛmɛ ka i labɔ Mali kɔnɔ kosɛbɛ si tɛ n'a dun ko wulila bɛɛ b'a fɔ ko faamaw y'a kɛ tan faamaw y'a kɛ tan i dun hakili la ko i jɔyɔrɔ ka dɔgɔn k'a sɔrɔ i jɔyɔrɔ man dɔgɔn dɛ bɛɛ bɛ boli la n bɛ se ka mun don sini ni o de ye an bɛ préoccupé kun ye n'an ma sɔn fɛn min ye jamana ko yɛrɛ ye an tɛ k'an da don o la bɛɛ dun b'a dɔn jamana ko dun mana ɲami maa kelenw de bɛ wuli k'a fɔ ko ko karisa y'a kɛ tan e yɛrɛ dun i kan ka min fɔ i m'o fɔ i kan ka min kɛ i ma o kɛ ne hakili an b'o de dabolo kan dɛ n'o tɛ n'i y'a ye ko caman bɛ yen a bɛ kɛ jamana kɔnɔ a bɛ ye ka to yen ten bɛɛ sigin bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ o de ye problème yɛrɛ ye Tolo an bɛɛ ko bɛ kɛ an bɛɛ b'an sigi k'a lajɛ b'a fɔ ko an ka sira t'a la an dun de ye jamanaden ye i ye maliyɛn ye maliyɛn carte d'identité b'i bolo maliyɛn nationalité b'i bolo munna Mali kungo bɛ wuli a ma fɔ i ka tiɲɛni kɛ dɛ a ma fɔ i ka nɛni kɛ a ma fɔ i ka mɔgɔ fa nɛni a ma fɔ i ka mɔgɔ ba nɛni nka a fɔra de e k'i jɔyɔrɔ fa bani Tolo e ka taa tubabu fɛ yen fɛn tɛ ka hakɛ tɛ ndaraki fiyewu ko diɲɛ maa tɛ bɔ a kalama anw fɛ yan nka maako de bɛ yan karisa minɛna bi an tɛ sigi an tɛ don an ka so voilà i y'a fɔ cogoya min na Amadou a tɛ tɛmɛ o kan n'i y'a jateminɛ dɔrɔn an b'a fɔ Mali n'i ye Mali jateminɛ i n'a fɔ mabakɔrɔw y'a fɔ an ye ka tɛmɛ cogo min u ko maliyɛn kuraw de bɛ yan n'i ye faamuya cogo o tɛ dɔwɛrɛ ye Sudanɛw ko maliyɛn kuraw de bɛ yan o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'a jateminɛ u ko olu ka wagatiw la n'i y'a ye an ma se jamana in ma yoboyaba fo ka na a ko se anw ma ko dɔwɛrɛ k'u tɛ jamana kanu n'i ko i bɛ jamana kanu a tɛ kɛ kalon kan n'i ko i bɛ jamana kanu f'i ka fɔlɔ ka i sigiɲɔgɔnw kanu ka tɔw kanu ka adamaden tɔw ka hakɛw ka i janto o la kosɛbɛ o wagati kelen kɔnɔ i bɛ sɔrɔ k'i janto i yɛrɛ ta la hali diinɛ yɛrɛ la kɛ ko diinɛ ko ten ko jamana kanu ko bɛn'a fɔ ko alabato de mais maliyɛn anw bɛ kuma nka jamana in kanu bɛ maa min na Tolo o man ca dɛ i y'a jateminɛ maa kɔrɔw ka fɔli la ko wagati dɔw kɛra kuma bɛɛ olu tun b'u disi gosi ni maliyɛnya ye bari an bɛ bi tile min na e ni ne an tɔw bɛɛ barow kɔnɔ an kɔni b'a fɔ an ye maliyɛn ye bari yala maliyɛnya yɛrɛ bɛ hukumu mun kɔnɔ an b'o kɔnɔ wa ɲininkali a kan ka kɛ Tolo an b'o ɲininkali jaabi to lamɛnbaaw bolo an bɛ taa B fan fɛ ale bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ale ye maliyɛn ye ale ye katika de ye katika d'accord n'i ye katika ye sisan e ye maliyɛn yɛrɛ de a bɛ fɔ ko in kun b'u bolo nin wagati in na Joliba FM ayiwa an bɛna kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn fɔlɔ min bɛ yen ni an b'o lakale o ye lesɔr ye faso ka fasɛrɛdi sɛbɛn don a kumanin bɛ a ko walasa jamana kana jɔ fiyewu yɔrɔ nin waati in na
min ye dansigi kɛra min ye bandaw ale min tun bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaya la a n'a ka minisiri ɲɛma Muktar Wan min ye colonel Asimi Goita ye u y'olu bolo bɔ baara la ale colonel Asimi Goita kelen ale min n'ale de tun bɛ jamana kuntigiya dankan na n'o ye vice président ye a jala k'a fɔ k'a ye kuntina dɔw di kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri so minnu bɛ yen ni olu b'an ka jamana kɔnɔ baara yɛrɛ tɛ taa maa minnu kɔ fiyewu n'o ye secrétaire général ye ko an'u ye ɲɔgɔn ye l'espoir ka kuma don kunu ɲɔgɔn de kɛra a kɛra salle de banquet kɔnɔna la Kuluba ɲɔgɔn tun bɛ don okumu kɔnɔ ko de ye nin waati in na yɔrɔ a bɛ n'a fɔ minisiri tɛ yen ko o bɛ se ka baara kɛ nin waati in na gouvernement yɛrɛ fana tɛ yen minisiri so ninnu kɔnɔ baara dun tɛna jɔ fiyewu ko minisiri tɛ yen o de la colonel Asimi Goita a ye wele bila min ye secrétaire général minnu filɛ n'olu bɛ sɔrɔ an ka minisiri so ninnu kɔnɔ yɔrɔ minisiri ka baara yɛrɛ fanba i b'a sɔrɔ secrétaire général ninnu olu de b'a kɛ a y'u wele ka kuma da u tulo kan k'a jira k'a fɔ ko jamana bɛ lahala min na a man kan kɛ fiyewu jamana ka jɔ baaraw man ka jɔ k'a fɔ de ko jamana ɲɛmaa tɛ yen colonel Asimi Goita yɔrɔ min ye premier ministre Muktar Wan premier ministre kɔrɔ sa kɛ an bɛ se k'a fɔ ten ani bandaw jamana kuntigi kɔrɔ olu kɔni bolo bɔra baara la kabi tarata tɛmɛnen na o la a ka dunan minnu filɛ n'a y'u wele a kun de ye ka danaya yɛrɛ bila u ni ɲɔgɔn cɛ walasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na ɲɔgɔn ye kɛlen maa min ye secrétaire général ninnu ka kuma lasela n'o ye docteur Yaya Gologo ye ale min bɛ minisiri so min bɛ baara ani foroba cɛ kunna ale ye hakilila di a ko u ni colonel Asimi Goita n'ale de cɛmancɛ fanga ɲɛma dankan ye k'u ka ɲɔgɔn ye k'a bɛ don okumu kɔnɔ o ye ka sigi ka ɲɔgɔn dɔn ani kuntilenna minnu bɛ Asimi Goita yɛrɛ fɛ ka se k'o di u ma docteur Yaya Gologo ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye u ka sigi in kɛ sabu ni maaw hakili b'a la Ibrahim Bokar Keita ka fanga dafiri kumani yɛrɛ a ye wele bila ni secrétaire général kelen ninnu ma k'u ka na ko jamana kuntigi tɛ yen bilen u ka lajɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na baara kana jɔ sabu jamana tɛ se ka jɔ ko minisiri tɛ yen walima ko jamana kuntigi tɛ yen o la sa minisiri so ninnu kɔnɔna la hakilila de dir'u ma ni kuntilenna colonel Asimi Goita fɛ ko a ka minnu ye secrétaire général ye minisiri so ninnu kɔnɔna la u ka baara kɛ jamana mago bɛ fɛn o fɛn na baara kan ka tɛmɛ cogo o cogo la u k'a kɛ i n'a fɔ jamana bɛ ka taa o cogoya la a ko kɔsa in na yɔrɔ baarabila ɲɛri dɔw kun kɛra o de kun ye gɛlɛya dɔɔnin don minisiri so ninnu kɔnɔna la nka o t'a la baasi ye Yaya Gologo ko nin bɛna fɔ danaya wɛrɛ ka tɛmɛ olu ni colonel Asimi Goita ni ɲɔgɔn cɛ sabu a y'a f'u ɲɛna cogo min na baara in u bɛna kɛ o cogoya la jeedu ne jama ale de ka fasiri don an y'a bɔ lesɔr kɔnɔ ale lesɔr kelen na tolo nin ye waleya min ni a tɛ fama ka kɛ fiyewu Mali Bamako yan nɔ a jirala k'a fɔ Bamako pont fɔlɔ n'o ye pont de martyrs ye ko mobili dɔ filɛ mobili min ni ale ka boli taara laban ji yɛrɛ cɛmancɛ la n'o ye Bamako baba in ye ni ye jateminɛ kɛ lesɔr ka fɔ la ko mobili min ni kunungo n'a tun bɛ Bamako pont fɔlɔ in ni o ye pont de martyrs ye a kɛra bolikojugu de don kun min bɛ ka fɔ a la ko nka alatanu bɛ se ka fɔ a la dɛ sabu maa min tun bɛ mobili in kɔnɔna la muso denmisɛnnin don san 28 ko a ni bɔra foyi ma k'a ni na tabarikala lesɔr ka fɔ la ko sirabanga kasara min ye nin n'a ye pont yɛrɛ nɛgɛ minnu bɛ pont dawolo la a y'o bɛɛ de kari ka sɔrɔ ka taa isuru ji kɔnɔna la brigade fluviale min filɛ nin ye a kɛra 4 heures du matin a y'a sɔrɔ maaw bɛɛ dan bɛ sunɔgɔ la brigade fluviale min filɛ nin ye protection civile tɔgɔ la olu de wulila joona ka taa min ye bolimafɛn ye Hyundai A20 type berline o de don ale de binna ji kɔnɔ o taara ta joona ka bɔ n'a ye maa min tun b'a kɔnɔna la a jirala k'a fɔ foyi ma kɛ a ni kun na ko kun min kɔni fɔra nin na o de ye ko boli dama tɛmɛ kojugu de don a na kɛ a tigi tun bɛ ka bɔ hôtel Kempinski Badlabugu ka sɔrɔ ka na pont tigɛ a pont tigɛtɔ dɛ a jiginna pont kɔnɔna la sirabanga kasara min ye ni a bɛ se ka fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye sabu kuma bɛɛ u bɛ taa mobili sama ka bɔ ji la mobili minnu ni sirabanga kasara y'a sababu ye wa bolikojugu o yɛrɛ a sababu ye Tanba Kamara ale de ye fasiri kɛ an y'a bɔ lesɔr kɔnɔ
lamɛnbaaw bonya b'a la. Joliba. Kunnafoni sɛbɛn min bɛ ni o ye l'indicateur du renouveau ye, ale kumana Dramane Ali Kone ka dakuruɲɛ kelen bi a ko Assimi Goïta k'a bɛna fɔ ale a kun bɛ fɛn min nɔfɛ a bɛna fɔ o bɛ ka ɲɛ a bolo dɔɔni dɔɔni sabu ni jateminɛ kɛ yɔrɔ CEDEAO ka ciden minnu bɛ ni olu bɔra Bamako yan yɔrɔ u ta kan nka u taatɔ u dimina dɛ u taatɔ dimina kosɛbɛ sabu a na kɛ CEDEAO jamanakuntigiw u bɛ sɔn ka ɲɔgɔn ye a tɛna mɛn yɛrɛ ni u taatɔ yɔrɔ colonel Assimi Goïta a ye bandaw bɔ a jɔyɔrɔ la ani Muktar Wan a ma diya CEDEAO ka ciden ninnu ye minnu nana ka na kuma an ka jamana gɛlɛya in na nka u kɔni ko ko in u ma fɛn fɔ u m'a fɔ u b'a ɲangi u m'a fɔ k'u t'a ɲangi u kɔni ye ko in u y'a mu tɔgɔ la ka taa n'u yɛrɛ ye Assimi Goïta ale min bi ma bɛ se k'a fɔ koɲɛ bɛɛ b'ale de bolo ale de bɛ jamanakuntigiya jɔyɔrɔ la bi n'a sɔrɔla ko a fɔra CEDEAO maaw kɔni jɔyɔrɔ ye min ye ani olu fɛla ye min ye ani u bɛ fɛ baara in ka kɛ cogo min na o de ye kalo 18 o de dira cɛmancɛ fanga ma u k'o kɛ u kana tɛmɛ o kan u kɔni jɔkan kɛra u ye ko colonel Assimi Goïta a kana tɛmɛ o kan yɔrɔ ale colonel Assimi Goïta kelen a ye laseli min kɛ waati min na a ye bandaw ni Muktar Wan bɔ u jɔyɔrɔ la k'a fɔ ko kalata minnu fɔra k'u bɛ kɛ wa u bɛ kɛ u kɛ waati yɛrɛ la limanaw ni jateminɛ kɛ a bɛna fɔ an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen ni limanaw ni ko i bɛ maa ɲangi k'a fɔ karisa kana nin kɛ o k'a sɔrɔ e yɛrɛ maa kɛ an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen a fɔra k'olu jamana ɲɛmɔgɔw manda fɔlɔ kɛra manda filanan kɛra a caman bɛ yen u bɛ manda sabanan ɲini na ko olu caman jɔrɔlo yɛrɛ don u ka jamana koɲɛ la sabu manda sabanan ko kɛlɛ b'u nɔfɛ olu maliko yɛrɛ u tɛna ɲinɛ mali kɔ u ka nin manda sabanan ko ɲini na Dramane Ali Kone ka kuma la a ko min kɛra Tchad ni a jarala k'a fɔ troisième mandat ni a jarala k'a fɔ o ko gɛlɛyara ye kosɛbɛ ni jateminɛ kɛ maa bɛ se ka min fɔ colonel Assimi Goïta a bɛna fɔ a ta in kɔni a ye bandaw kɔni bɔ a jɔyɔrɔ la ani min ye Muktar Wan ye ni dɔw yɛrɛ hakili la k'o ye démocratie fanga terekeli an ka jamana kɔnɔ nka mun bɛ se ka Assimi Goïta a bɛna kɛ cogo di sini sima o de bɛ se ka o dɔn nka ale indicateur kelen in kɔnɔ Amadu Tolo a jaralen bɛ k'a fɔ ko fanga daraki min kɛra nin ye ko AJCAD maaw ko a ma diya u ye dɛ AJCAD nin ye jɛkulu ye jɛkulu min ni u bɛ fɛ yɛrɛ ka min bɛ maa minnu ye baara in kɛ ko k'u wele bɔgɔ jeninnen kan n'i ye jateminɛ kɛ AJCAD a bɛ n'a fɔ u sɛbɛkɔrɔ diminen don kosɛbɛ finitigiw kɔrɔ sabu ko transition min bɛ senna nin ye ani u ye président bandaw ale ni premier ministre k'u wuli ka bɔ u jɔyɔrɔ la jagoya yɛrɛ la tarata mɛ kalo tile 25 min ye musoba in ye min n'a ka wuli ka jɔ ka bon kosɛbɛ association des jeunes pour la citoyenneté et la démocratie AJCAD Mali Adam Diko ale de b'a ɲɛmaaya la muso denmisɛnnin don a ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ maliko la ale de ko colonel Assimi Goïta n'a nɔfɛ jama minnu filɛ nin ye ni u ye jamana bila nin lahalaya la ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw k'o bɔ yen ka premier ministre yɛrɛ bɔ yen yɔrɔ ni maaw hakili b'a la waati dɔ la jalaki kun bɔra ka bin min ye Bubu Sise ale ni maa caman kan k'u bɛ fɛ ka jamana ɲaami yɔrɔ olu dɔw minɛna ka don kaso la dɔw bɛ olu ma ye o waleya kelen min n'o kɛra ko a bɛ n'a fɔ directrice min bɛ AJCAD tɔgɔ la Adam Diko a y'a fɔ Africable de sanfɛ ko min ye Assimi Goïta ko sariya fana kan ka wuli a nɔfɛ dɛ sabu ko a ye nin min kɛ nin ye nin tɛ Mali constitution min taara san 1992 ani hali charte min ni camancɛ fanga bɛ ka baara kɛ n'o ye ko a y'o bɛɛ lajɛlen sɔsɔ ni ninnu jagoyara ka bɔ u jɔyɔrɔ la Adam Diko ko olu minnu ye fasoden jama ye a ma diya olu ye a ma bɛn olu ma u kun kan ka bɛn a la k'a sɔrɔ a ma se nin hakɛ ma gouvernement sigi mana kɛ jɔyɔrɔko ye a yɛrɛ ka fɔ la finitigiw man ka wuli k'u bɛ jɔyɔrɔko kɛlɛ kɛ k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ bolola lakanabaliya o ɲɔgɔn don min ye AJCAD ɲɛma ye a k'olu bɛ min fɛ bi n'a ma ɲɛ ko jamanadenw u kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la olu kɔni bɛ taa ko in da sariya ɲɛkɔrɔ sariya ka wuli
aya finitigi minnu ye nin baara in kɛ coup d'état de do olu kɔni b'a minɛ coup d'état de wa coup d'état min na a kɔtiga tigɛ fiyewu an ka jamana kɔnɔna la yan ko an sɛgɛnna la dɛ coup d'état y'an sɛgɛn dɛ Seydou Jara ale de ye fasiri kɛ an y'a bɔ l'indicateur kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la Joliba FM ni an tora kunnafoniw lakali la kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye le soir de Bamako ye ale kumana soir de Bamako ko ni waleya ye waleya min n'a kɛra Segu sanfɛ lɔgɔliso kalanden minnu bɛ yen ni a jarala k'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lɔgɔlidenw ka tɔn kɔnɔna la ko min ma ko AEM nin ye waleya min na a cɛman ɲɛ dɛ sabu ko AEM tɔn de jɛkulu 2 olu de nana kari ɲɔgɔn na fo ɲɔgɔn bana yɛrɛ nana bɔ a la yɔrɔ ni ye AEM ko kɔni fɔ i bɛ jɔyɔrɔ ko de fɔ olu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la ni jɔyɔrɔ ko tɛ Soade Bamako ka lakali la ko waleya kelen ni kelen filɛ ni Université de Segu yɔrɔ Bamako yan nɔ o waleya kelen ninnu de bɛ kɛ yan tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ lakɔlidenw bɛ bɛn ɲɔgɔn kan ka maramafɛnw ta ɲɔgɔn kama fo ka taa ɲɔgɔn jogin bɔ a la ko jɛkulu 2 ye nin ye minnu ni olu de fɔra ɲɔgɔn kɔ a na kɛ jɛkulu kelen o taara Segu Université la olu bɛ yɛrɛ kofɔ baara la a na kɛ u bɛ fɛ ka ɲɛmaa de sigi o ɲɛmaa sigi na dɛ jɛkulu kelen de taara ka taa yɛrɛ kofɔ la n'o ye campagne ye o campagne de senfɛ kelen fana n'o ye jɛkulu kelen ye u nana kari ɲɔgɔn na a kɛra tarata mɛkalo tile 26 segukaw fɛ yen jɛkulu 2 min ni olu karila ɲɔgɔn na a ma taa gɛrɛgɛrɛ kɔ sabu ma 7 olu jogina a ko siratigɛ la nka ko a ko in a ma bɛn bureau national min filɛ nin ni o bɛ AEM tɔgɔ la ni Siriman S Ɲare ale de bɛ AEM kotigiya la bi a ma ko in ma diya ye sabu a ye bataki kɛ a ko siratigɛ la ka baara in kɔn waleya min kɛra nin ye k'a kɔn kosɛbɛ a bɛ maa hakili jigin mun na yɔrɔ Muktar Wan premier ministre kɔrɔ ale tun ye baara dɔw boloda AEM ko in na Mali kɔnɔ yan AEM kalanden minnu bɛ yen ni u bɛ jɔyɔrɔ ɲini na tuma bɛɛ i b'a ye hali an ka duguma kalansow kalandenw tɛ kalan yɛrɛ kɛ bilen fo n'a kɛra ɲɔgɔn buruja ani kalan fɛn fɛn bɛ kalan ko yɛrɛ buruja u b'o de kɛ fɛɛrɛ dɔw kun taara Muktar Wan fɛ a waati ko ka sigi kɛ kalan ko yɛrɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ani hali sanfɛ kalanso ninnu parking ko ni fɛn fɛn ye campus n'a ɲɔgɔnnaw ye ani kiosque minnu bɛ kɛ campus ninnu sanfɛ ko k'a bɛɛ koɲɛ ta ka di senu ma o baara bɛ sen na o yɛrɛ ma se ka kɛ fɔlɔ a na kɛ gouvernement ma se o baara kɛ ka se a dan na ni jateminɛ kɛ AEM kɔni ko o de tun bɛ sɔn ka kɛ ko ye ko min n'o bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ nin gɛlɛya ninnu na ko min ye Siriman Ɲare ye a k'u tɛna ɲinɛ dɛ u bɛna wuli ka jɔ kɛ halisa ka faamaw sɛgɛrɛ walasa nin baara in bɛ se ka kɛ cogo min na kalandenw ka tiɲɔgɔnya ninnu ani lɔgɔliso ninnu kɔnɔna la lɔgɔlidenw bɛ damatɛmɛ wale minnu kɛ olu bɛ se ka dabila cogo min na o kuma de bɛ sen na nin ye ale kunnafoni sɛbɛn kelen n'o ye Soir de Bamako ye tolo a jarala k'a fɔ nin ye binkani wale dɔ ye min ye bamancimaw olu ka wale jugu don a kɛra Kɛnparana a taara ka ɲɛsin an ka forces armées maliennes n'o ye faama maaw ye ko maa kelen kɔni fara la o tɛ finitigi ye ni o ye civil dɔ ye a jarala k'a fɔ brigade de gendarmerie min filɛ Kɛnparana san ale marabolo kɔnɔna la mɛkalo tile 26 san 2021 nɛgɛ kanɲɛ 19 bɛ se waati min na marifatigi dɔw minnu ma lakodɔn u bɛ mobili dɔ kɔnɔ n'o ye katikati dɔ ye katikati jɛman pasipasi u nana bɛn gendarmerie min filɛ nin ye Kɛnparana ale mara kɔnɔna la walejugu min kɛlen filɛ n'a taara ka ɲɛsin gendarmew ma gendarmew kɔni teliyara tajuru sara yɛrɛ ma ka ninnu gɛn n'o ye bamancima ninnu ye fo yɔrɔ min ka di u ye ko a jara k'a fɔ bamancima ninnu yɛrɛ maa caman yɛrɛ jogina u la i n'a fɔ maa minnu bɛ kunnafoni kalama olu bɛ k'a lakali cogo min na wa caman yɛrɛ bolila ka u yɛrɛ ɲini nka n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ n'a fɔ maa min fara ko siratigɛ la o ye mairie Kɛnparana mairie o baarakɛla dɔ ye n'o ye Abdoulaye Dawu ye a na kɛ ale de ni tora a ko da fɛ nka gendarme minnu ni ko in taara ka olu sɛgɛrɛ olu si kɔni ni ma to a la maa min tora a la an bɛ Ala deli Ala ka a dayɔrɔ sumaya Soir de Bamako ko nin tɛ waleya fɔlɔ ye dɛ nin ɲɔgɔnna caman de bɛ kɛ sabu hakililajigin na san 2020 utukalo la nin walejugukɛla ninnu marifatigi minnu bɛ yen n'u ma lakodɔn u taara bɛn
gendarme ni olu fana be ni yɔrɔ kelen na kɛnparana kelen na ye a jala k'a fɔ yɔrɔ kelen la min ye terroriste ye maa caman be olu fana fara gendarme ka wuli ka jɔ la ni jateminɛ kɛ a bɛ kalo damadɔ bɔ sisan min ye jawuli kɔni o ɲɔɲɛ bɛ jamana in cɛmancɛ la hali an ka force spéciale antiterroriste n'o ye force maaw ye ko walejugu in taara ka olu fana sɛgɛrɛ marina ani mafune olu ni ɲɔgɔn cɛ a filɛ tomiya yɛrɛ cɛ kilomɛtiri 90 force maaw maa kelen ni tora la maa 3 olu joginna min ye hali rema kɔnɔ fana pɔsu n'i bɛ ka taa Mali ni Burkina furancɛ la a jarala k'a fɔ commissariat min bɛ yen nɔ Kɔlɔnjɛba ale fanfɛla la ko walejugu in taara ka olu fana sɛgɛrɛ hali Bamako yɛrɛ da fɛ yan nɔ Zantigi la ka taa se Dande Siro Kilila Sikaso mara la yɔrɔ nin bɛɛ ye yɔrɔw ye yɔrɔ minnu n'o bɛ Mali cɛmancɛ ko fɔ Bamancimaw ka walejugu bɛ taga nin yɔrɔ kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ ko siran kɔni ɲɔ ɲɛnen don a yɔrɔ kofɔlen ninnu na maa minnu b'a a yɔrɔ ninnu na a sera sa faamaw k'u hakili to a yɔrɔ ninnu na lakana bɛ se ka na cogo min na kuma in ye an y'a bɔ l'histoire de Bamako kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la. Joliba kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ yɛlɛmani ba min bolo dara an ka jamana mara taabolo la yɔrɔ nin waati in na jamana kuntigi tɛ yen fɔlɔ premier ministre tɛ yen gouvernement tɛ yen min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ko Bandaw ale ka walasɛmɛ kɔfɛ yɔrɔ sariya dɔ n'o ye décret dɔ ye o kun taara yani Bandaw ka taa ka a ye maa caman olu jɔyɔrɔ di u ma jamana ɲɛmayaso yɔrɔ la a jala k'a fɔ a bɛna fɔ ko kelen min n'o kɛra yɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binnen maa o maa bɛ yen ko IBK kun y'i tɛgɛ bɔ olu nɔfɛ ka jɔyɔrɔ di u ma a fanga dafirilen a caman bɛ yen olu ka jɔyɔrɔw décret dɔ taara ka u ka jɔyɔrɔw minɛ ka u bɔ baara la colonel Assimi Goïta ale min na bi ale de ye kotigi ye bi ko bɛɛ b'ale bolo a bɛna fɔ min ye Bandaw a taalen kɔfɛ o dugusajɛ yɛrɛ mai kalo tile 26 limanaw ko maa caman bɛ yen olu wulila ka bɔ u jɔyɔrɔ la minnu yɛrɛ kun sugandira jamana ɲɛmayaso la u kun bɛ baara la Bandaw kɛrɛfɛ a bɛ maa 5 ɲɔgɔnna la colonel Assimi Goïta ye maa minnu a ye décret ta décret min ni o de bɛ nu wuli ka bɔ u jɔyɔrɔ la a fɔlɔ o ye colonel major Dawuda Sogoba ye chef d'état major particulier o kun bɛ Bandaw kɛrɛfɛ colonel Sambala Sidibe ale fana kun bɛ palais kɔnɔna la baara la min ye docteur Kalilu Doumbia ye secrétaire général de la présidence Mohamed Askia ale kun ye ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o ye conseil spécial ye Bandaw kɛrɛfɛ ka taa se maa min bɛ yen n'ale bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ kunɲɛ bɛɛ lajɛlen n'o kuma bɛ fɔ n'o ye chargé des questions diplomatiques ye fo ka taa se Salifu Sanogo ale fana kun ye kunnafonidi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye an baarakɛɲɔgɔn don ale fana kun sugandira ka bila jamana ɲɛmaayaso la baara la a jala k'a fɔ hali ni Bandaw yɔrɔ ale ka démission a kuma a communiqué a ma kalan télé la maa m'a mɛn maaw y'a ye réseaux sociaux de kan n'o o kɛra nka nin maa minnu filɛ nin ni olu wulila ka bɔ u jɔyɔrɔ la Nouvelle Horizon ka fɔ la ko a communiqué in bɔra bɛɛ lajɛlen y'a ye hali n'a sɔrɔla a fana ma kalan min ye télévision nationale kan ninnu minnu filɛ nin yɔrɔ hakililajigin na Salifu Sanogo ale ta de sɔni siginba ale de ta ka yan ale min na ale bilala ala ma hinɛna Adam Cham o nɔ na jamana kunnafoni ko bɛɛ lajɛlen ninnu kɔni ka bɔ u jɔyɔrɔ la kun jɔnjɔn ma fɔ a la an bɛ waati min na i ko sisan nka a bɛ n'a fɔ nin ye ko kura wɛrɛ de daminɛnen ye jamana ɲɛmaayaso la hakilila jiginna Salifu Sanogo a ye ORTM ɲɛmaaya kɛ a ye kunnafoni sira dɔ bɛ yen n'u k'a ma BBC a y'o ɲɛmaaya kɛ a tun bɛ baara la yen ani Africa numéro 1 fo ka taa se a tun bɛ kunnafoniw yɛrɛ di hali kunnafoni sira wɛrɛw la i n'a fɔ RFI n'a ɲɔgɔnna ninnu a bɛ n'a fɔ Salifu Sanogo maa dɔ min ni kunnafoni ko la dunan tɛ dɛ e ko an t'a bila nin kan yan an b'a bila yan Nouvelle Horizon de nin fɔ dɛ tolo ala ka jamana in ɲɛma jɔ Amadu Jɔle ye kunnafoni ninnu lase aw ma Abubakar Traoré ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la ni ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni sɛbɛn minnu mana bɔ an b'olu lakale lamɛnbaaw ye ladira kɔnɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la